واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله فاستجب لنا لا إله إلا الله حتى تخرج رونا وبالحق أنزلنا وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم نيه سورة فاطر عليه قرآن السورة بسبا أني دورناي سورة بسبا دورنا دو بناني سبا دو جيغلنا آيام بناني أني دورو كلمة كما ولو بلان بيسيغي حرفو با سبا أني كمي أني بدورو أني كنونتو جيران مغاني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد تنو لله تنو بي الله وي فاطر السماوات تنقلو دابا دي الله وي والأرض عندكم قلو دالبا دي الله وي جاهل الملائكة ملقاو كيبا دي علي رسلا شيدوني بالجنة ni oye olu ye kamaw dunge malika minnu ye kamaw dunge nam مثنى kaman filafilamaw b'u la وثلاث ani kaman sabasabalamaw b'u la ورباع ani kaman naanimaw b'u la يزيدهم nam ni yɔrɔ la ala y'a jira k'a fɔ ko malikaw ale de ye malikaw ci malika minnu n'a y'u ci fɛn tɛmɛnen kɔ n'a y'a jira an na ko ale de ye san kaban dugumakolo da nka malikaw ci ka dɔrɔn nabi ɲumanw ma sura minnu daminɛna ne alhamdulilayi naani dɔn lan'am ani kaf ani saba ani fatir nɛɛmaw faranfasali bɛ nin sura ninnu kɔnɔ diɲɛ ta ani laharata ملكه نعم قال الزمخشري رأيت في بعض الكتب أن الصنف من الملائكة لهم 6 أجنحة يقول ملكه به كما وربولا كمان فلا بي أفرق له سترانوي كملكناي كمان فلا ويبانوي على كتشولا كمان فلا وبني دوكا نعم أقوال جبريل يسيرة المنتهى رولا كو كمان كم وربالا لولو بيتشانين شري كمنا كنقولولا أن يأقوتو نعم ko ala kira ya nyini jibril fi ko aka to aka yi aka ki chukula ala ya dada chuko mi ko aka to aka yola faqala nam ako innaka lan tatiku zalika ako aka gelende itisola de faqala ako inni ahabbu an taf'ala ni ba fi ikake فخرج ala kira bora sallama وسلم في ليلة المقبلة sudula kalo jelen gundo فأتاه jibril nana ma ka saurala فغشي على نعم. رسول الله صلى الله عليه وسلم o ye kiringi kira ka sallam ثم أفاق ko ba ayere جبريل don عليه ka toro السلام jibrilu وإذا نعم، يديه كلمة على كرا صدره سماير له. وأخرى بين كتفيه نعم أبولو دالمبي بين يديه وإلى يديه أبولو دولا كلين وبعد سكان كلين وبعد كمان كنشي فقال سبحان الله ما كنت أرى شيئا من القدر وسنا بيالا نكون داي كو فوي بسكا كيتان فقال جبريل جبريل كو فكيف لو رأيت إسرائيل ويني نيكو إسرائيل له 12,000 جناح إيكادو كافوكو نيكو إسرائيل
kaman ba tan filan de b'o la جناه منها بالمشرق dɔ bɛ kɔrɔn fɛ dɔ bɛ tilebin fɛ بالمغرب وإن الأرش larshi b'a kaman gun kan وإنه nka a b'a yɛrɛ misɛnya wagatiw la أو يتساخر komi i الأزمان n'a fɔ a b'a yɛrɛ dɔgɔya wagatiw la لعظمة الله ala ka bonya ye حتى يعود مثل fɔ الوضع a bɛ segin komi i n'a fɔ kɔnɔdenni وهو العصفور صغير naam bisimilahi يزيد ما a ko a bɛ fɛn ye de الخلق dali la يشاء ni o ye a ja إن الله a bɛ duw da k'o kɛ mɔgɔ dafalen ye ka wala danfɛn dafalenw ye naam إن الله alahu taala قدير sebaa do على كل شيء fɛn bɛɛ lajɛlen kan ما fɛn min يفتح الله ni ala y'o dayɛlɛ للناس maaw ye من رحمة kabini hinɛ la komi garisɛgɛ ani sanji ولا ممسك sɔminali b'a tɛ لا o ye وما fɛn min يمسك ni ala ye o sɔmina ولا مرسل cili b'a tɛ له o ye من بعده ala ka sɔminali kɔfɛ وهو ala العزيز ale de ye se masaya ka kow kan الحكيم ale de ka kiri bɛnnen dɔ ka baaraw la يا أيها الناس ya magangaw اذكروا نعمة الله a ye ala ka nɛɛma kosuma عليكم aw kan sabu ala y'aw sigi yɔrɔ hɔrɔmalen na هل من ka kɛlɛw خالق bali ka bɔ aw ma ka basigi di aw ma ka gɛrisigɛw sama ka na aw ma ka hakililatigɛ di aw ma waati bɛɛ lajɛlen na hali min khaliqin yala dali baabi wa غير الله n'o ye ala tana ye يرزقكم n'o bɛ aw gɛrisɛgɛ من السماء ka bɔ sanfɛ ni sanji ye والأرض ani ka bɔ duguma ni falenfɛnw ye لا إله tiɲɛ batuma foyi tɛ إلا هو fo ale ala in de فأنا cogo jumɛn in de la توفكون n'o bɛ aw yɛlɛma ka bɔ tawhidi ma وإن يكذبوك n'o ye nkalontigiya فقد كذبت رسل a b'a to ye kiraw nkalontigiya من قبلك ka ko e nani ye وإلى الله ترجع u bɛ الأمور kow segin ka da ala de ma يا أيها الناس ya mɔgɔw إن وعد الله ala ka layidu حق tiɲɛ don فلا تغرنكم الحياة ɲɛnamaya kana u lamarisa الدنيا n'o kun tala ka surun ka bɔ limaniya ma ni ala ye ولا يغرنكم الغرور marasali ba o kana aw marisa n'o ye shetani ye ko ala ye muɲuba ye cogo o cogo o kana aw farinya ala la de بالله naam ala billahi ni ala ye إن شيطان shetana عدو jugu dɔ لكم aw ye فاتخذوه aw yɛrɛ ka sɔmine عدوا jugu ye إنما يدعو حزبه shetani bɛ a ka jamakulu wele de minnu tugura kɔ ليكونوا yalasa u kafiri jamakulu na kɛ من أصحاب السعير tasuma minɛnen dunkew ye الذين maa minnu كفروا n'olu kafiriyara لهم عذاب ɲankata b'o ye sadidun n'o ka gɛlɛn o kumana min ɲininen bɛ limaniya jɔn fɛ waati bɛɛ lajɛlen na o ye k'i ɲɛsin ala ko ma sunu tile kɛnɛ kan ne dogo la i kana i yɛrɛ to i ni dɔngɔ bolo ani shaitani bosiri ko o de la wa khalifi nafsa wa shaitana wa asihima wa in huma mahadaka nusha fattahimi ولا تطع منهما خصما ولا هكما فأنت تعرف كيد الخصم والهكم إني فنغنيا عن الشيطان كوكتا نو ينغي ككون رنجيا كما فيه كان دولة كان كيلي نيغون باتولا كان كيري نيغون باتولا bari kele ñogon do ikiri ñogon do comme déjà ere be kele ñogon ga dabali don ani kiri ñogon kiri bi ni mamin ce abe fere min tige ki choro ibo don kele bi ni mamin ce abe fere min tige ki choro ibo don wala inni ani shaytan ulude ikele ñogon ani kiri ñogon nam والذين ma min آمنوا nolu liman yara وعملوا الصالحات luye ñumon bara لهم مغفرة yafa bolu ye وأجر ani gerse uge sara كبير nuga bon أفمن
yala mɔgɔ min زين سوء عمله jigira Abu Jahalun na ani Abu Jahalun tana komi n'a fɔ tafsir tigiw b'a fɔ cogo min naam هذه الآية هكذا كذا yala mɔgɔ min زين سوء عمله n'u y'u ka baara juguman masiri له a ɲɛkɔrɔ فرآه n'a ye baara in ye حسنا ɲuman ye فإن الله i k'a dɔn Ala يضل من Ala bɛ mɔgɔ lafili يشاء n'a y'o filili kanu ويهدي من Ala bɛ mɔgɔ kanda يشاء n'a y'u ka kanani kanu فلا تذهب نفسك e ni ganata عليهم maa masirilen ninnu nɔfɛ حسرات nimisa caman ye k'u bɛ ka baara min kɛ ko e tɛ ka o ɲɔgɔn kɛ إن الله i k'a dɔn Ala عليم dɔnnikɛla dɔn بما nin fɛn ye يصنعون ko baara والله nin yɔrɔ la fi هذه الآية تسلية له صلى الله عليه وسلم dususumali bɛ ni aya ninnu na alakira ye sallallahu alaihi wasallam ka da a ka maaw ka kafiriya kan aya in wakila a ko do ko ni aya in ko a jiginna diina sunna bɔbagaw de la minnu bɔra sunna la ko aya in jiginna olu de la olu minnu n'olu bɛ Ala ka kitaabu facari yɛlɛma ani Ala kɛra ka sunna Ala kɛra ka hadise u b'o facari yɛlɛma ka a bɛɛ turu a kan kan ni aya min jiginna bolibatulaw la jobatulaw la sɛtanɛbatulaw la u b'o bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ olu kan ka a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka tɔrɔ silamɛw ma ni Ala ko Abu Jahali ye kafiri ye u b'a fɔ ko ka o ni silamɛya ka surun ko ni limaniya ka surun ka tɛmɛ silamɛw kan silamɛw jɛkuluba ba min bɛ yen ko Abu Jahali ni silamɛya ka surun ka tɛmɛ olu kan walima Abu Jahali ni limaniya ka surun ka tɛmɛ olu kan Khawarija minnu b'o fɔ ko aya in a ka fini bɔlɔ bɛ banma olu fana kan a ko u bɛ ka Kuran aya minnu ta ka silamɛw nɛni n'a ye ka aya ninnu facari silamɛw kan o kɛkun ye de ka silamɛw joli bɔ ni daganɔ ye a ni silamɛw ka nafolo ko o daga u yɛrɛ ye n'a ye komi n'a fɔ a dɔnnen bɛ cogo min an ka misiriw la u bɛ taa mɔgɔw faga misiri kɔnɔ bi taa misiri kɔnɔ ka taa mɔgɔw faga misiri kɔnɔ o bɛ ka min faga n'o ko la ilaha illallah o b'a fɔ ko e tɛ Ala dɔn ko aya in jiginna o de la naam komi i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ bɛ o la sisan nɔ u ɲɔgɔnna minnu bɛ an fɛ yɔrɔ ninnu na an ka wagati ninnu na a ko olu fi nadharihim u ɲɔgɔnnaw la e ta banna fɛn dɔ kunna dɛ tafsir sawi hashiyat sawi ala tafsir jalalain ne maktaba shamila lajɛ i ta ye maa min ne maktaba shamila ko kalama n'i y'a lajɛ i tɛ hashiyatu sawi ala tafsir jalalain i ta ye bon fɛn an bɛ jɛkulu dɔ la multaqa ahli hadis anw ye udu dɔ y'a la a bɛ san joli bɔ bon an ye débat kɛ ala san dɔ la yala mun na hashiyatu sawi an ma sɔn k'a dɔn maktaba shamila la a ta ka fɛn ninnu na a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu t'a dɔn a la sabu k'a ye olu karamɔgɔ neni
k'a ye fɛn fɔ olu karamɔgɔ ma ba aadaw y'a jira u la aw karamɔgɔ fana ye fɛn fɔ mɔgɔw ma aw karamɔgɔ ye fɛn fɔ mɔgɔw ma k'a fɔ ale ye fɛn fɔ aw karamɔgɔ ma o t'a to a ye dɔnni min di an silamɛw tɛ nafa n'a ye o kɛlen u ye m'a dɔn juzu saba de u ye juzu damadɔ bila nka o ma sɔn ka bɛɛ bila awɔ mais hali o yɛrɛ o tɛ makitaba shamila la o sɔrɔla min fɛ yen o sɔrɔla nin yɔrɔ de fɛ mais mɔgɔ minnu dɔn wari de b'u bolo u b'a essayer ka taa makitaba ninnu na k'aw sara u bɛ sɛbɛnni kɛ tanpɔ pan u tɔgɔ in kunna n'o tɛ anw ta ko كما هو مشاهد الآن في نظائرهم وهم فرقة بأرض الحجاز يقال لهم الوهابية يحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون نسأل الله الكريم أن يقطع دابرهم ولا أكو جماكلو دو وبيرا يرمي على كرا صلى الله عليه وسلم أكو الشيطان نوم ببورم الشيطان بين ببورم على كرا كو الشيطان ببورم وبورا يندي نو النجدي دومنا لكرو اللهم بارك لنا في شامنا ويمننا أما سونغا دوك نجدي أي دوك شامي كدوك يمني أكو شيطان بين بيبو نجدي دي على كري أبولو سيرومي تليبوراي أبوراي بعد الشيطان تيتم ماكا ما من به سلامو كافري ما من به سلامو جولي بوني دكا على تكافرو جلده على سلامو دكله وكرا شوكتو يك سلامو تورو وك سلامو سيودانا اندورو غونانا وي لادومبو ولادو فانا لابانا كولو فانا كي كافروي نو دايشي ولو فانا كافريا bibi na donugelaw aw kalangelaw be wuli ka jode la sunitle ko daishu kera shawkatu de salamo bela jerema ko toro se bema daish hakilna wala be wala ha hakilna wala be wala aw ulu fana ka wabe ka jugun num fana tayo aha ba kuma fula nyogon neni ani nyogol la ko si nego ni re bolo an tɛmɛna olu kan quoi ɲɔgɔn faw kɛra an ka misiriw la u bɛ faamuya cogo olu tɛmɛna quoi olu tɛmɛna mais min bɛ yen sisan nɔ a kun ka di anw ye silamɛw ka o hakili jakabɔ quoi u ka ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn lagosi ni bon fɛn minnu kɛra fɛn tolen yɛrɛ ye minnu tɛ sɛnɛ yɛrɛ ka i ɲɛ olu la ka mɔgɔw kɛrɛ n'o ye ka maaw nɛni n'o ye sunu tigɛ ne bolo vraiment o sera dabila ye quoi an mago bɛ fɛn min na an ka dugu ninnu kɔnɔ bi fɛn tɛmɛnen kɔ n'an ɲɛ bɛ diɲɛ la balaw min bɛ diɲɛ la n'a tɛ ka dabila a bɛɛ ye diinɛ ko mankan de ye a balaw dabila ka dugulamɔgɔw cari ka bɔ dugu kɔnɔ ka balaw tɛ dabila fewu diinɛ ko mankan de b'a kɛ mais a diinɛ ko mankan jɔn de b'a a jukɔrɔ silamɛya jugu de bɛ a ko jukɔrɔ olu de b'a financer awa duguma ka tila ka u yɛrɛ kɛ awa a tasuma fagaba ye sanfɛ mais tasuma in tɛ faga ka ban pewu fo silamɛw ka tila ɲɔgɔn na n'u ma dɛsɛ puissance bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fanga bɛ silamɛya la yɔrɔ o yɔrɔ o b'a diina fitinamɔgɔ ninnu pɔ yen nɔ o b'a fitinamɔgɔ ninnu pɔ yen n'u y'a fitinamɔgɔ ninnu pɔ yen nɔ o bɛ dankari awa mɔgɔw la minnu tun bɛ fanga la yen k'u giri bɔ ayiwa donc silamɛw de kan ka kekuya sisan k'a faamu min bɛ yen o de ka ɲi ne kɔni bolo o de ye solution ye o ka fisa an ka ɲɔgɔn nɛni quoi
ka ɲɔgɔn neni ka ɲɔgɔn bɔda la ka ɲɔgɔn lagosi bon a bɛ komi i n'a fɔ nafaba t'o la quoi ne y'a jateminɛ sisan ne m'a dɔn diinako mankan min ni o bɛ sen na anw fɛ yan sisan ne m'a dɔn kun min b'a la quoi parce que munna a sabatilen bɛ ka fɔ ala kɛra ka sunna sallallahu alaihi wasallam komi n'a fɔ dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛ n'a ka cogo min silamɛya ka taabolo naani n'o ye mazhabu naani ye a bɛɛ lajɛlen bɛ sunna de kan a bɛɛ lajɛlen donc maa tɛ se ka kɛ sunna ye ka olu to cogo si la o tɛ se ka faamu n'i kɛra sunna ye i ye sunna dɔ de ye nka i nana sunna sɔrɔ yen fo k'o de faamu bari ka sababu kɛ ne filɛ ka nin min fɔ nin ye tan nɔ n'o ye Muhammad ibn al-Wahhab ale de ye mu'assisul wahabiya ye jama min n'a wele ko wahabiya a filɛ ka jama min fɔ tan nɔ bon minnu y'a sibasima sigi o ye Muhammad ibn al-Wahhab de mais ni n ye kuma fɔ k'a ɲɛsin o ma tan nɔ a kana kɛ aw kɔnɔ ko ne kan bɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ u yɛrɛ présenter ni tɔgɔ ye walima mɔgɔ minnu b'a fɔ k'u ye sunnamɔgɔw ye ko n kan bɛ o bɛɛ lajɛlen ma ne kan t'o bɛɛ ma parce que dantɛmɛbaa de b'u fana la u karamɔgɔ tun ye dantɛmɛbaa ye maa maa bɛ karamɔgɔ in ka taa sira kan o bɛɛ lajɛlen ye wahabiya ye a bɛ sitaki k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ma ko khariji khawarijaw don 100% awɔ kuma in bɛ degun kɛ dɔɔni khawarijaw don nka m'a fɔ n ko sunnamɔgɔw ye khawarijaw ye aw ye n ka kuma faamu dɛ nka n bɛ la hakilila min ma n'o ye wahabiya hakilila ye n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min o tɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama parce que diinako kɔni na alhamdulilayi rabil alamin an bɛ taa bolo ninnu kalama kosɛbɛ ne y'a jateminɛ sisan dɔ wulila ka se ne ma yan nɔ yan nɔ an b'a fɔ wahabiya mais a wulila ka se ne ma yan nɔ a ko karamɔgɔ a ko an bɛ fɔ an bɛ ka nafa ni i ka kumaw ye an bɛ ka nafa ni i ka bilasiraliw ye kana dimi dɛ an b'i fɔ kosɛbɛ minnu bɛ ka kumalankolon fɔ u to yen munna olu bɛ ka sama fɛn min nɔfɛ ko ka ala tana wele ko ka ala tana wele kabini ne n'i jɛra don min ne ma foyi mɛn i la ya Allah ma foyi mɛn i la n'o tɛ k'a fɔ i ye ala tana wele ma deli k'a ye fiyewu bon a ko a bɛ k'a fɔ n cogo min bɛ ka segin a ka cogo a ko arar kɔrɔ ye mun a ka dɔgɔ a ko arar i ka kalanba walima minnu a bɛ fɔ minnu ma ko kalandenw yɛrɛ quoi i ka u ka mɔgɔbaw n'u ka mɔgɔfɛnw ye ko olu bɛ k'a fɔ ala tana weleli min n'i b'o mɛn o la quoi a ko arar bon o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ni o tilala wuli o wuli n'u bɛ kuranɛ ayaw bɛɛ lajɛlen facari ka aw n'a karamɔgɔw neni ani sirifiw neni n'a ye a ko vraiment a ko ne kɔni bolo muɲu ni sabali de ka ɲi a tigi y'a fɔ n ye nin fɔcogo la kuma in a diyara n ye kosɛbɛ mais a tigi an b'a fɔ a tigi ma ko wahabiya de o n'an ko wahabiya bɛ tɛ khariji ayi maana sunna minnu b'a fɔ k'u ye sunnamɔgɔya dɔw yɛrɛ wele n'o ye olu bɛ tɛ khariji ye anw y'an ka taabolo fɔ ka jɛya n'i taara anw ka kaburudon na tuba kaburudon jɔnni ye so jɔlen ye so t'anw bolo yan nɔ anw bɛ fɛn fɛn ɲɛmɔgɔya la i tɛ so jɔlen ye a si la i y'a faamu tuba kɔrɔnfɛ kaburudon kɛɲɛ bayanfɛ kaburudon tilebiyanfɛ kaburudon a bɛɛ ye manse ye kelen ye tɛrɛ a bɛɛ ye kelen so t'a si la i y'a faamu kaburu si tɛ yan nɔ k'o b'i batu o b'i batu cogo di a k'a dɔn k'a fɔ ko ka mɔgɔw kɛ kafiri ye k'u bɛ kaburu de batu non o ye kuma jugu de ye k'a ɲɛsin mɔgɔ an ka ɲɔgɔn faamu man di an tɛ kaburu batula tɛ yan maa si tɛ yan nɔ min bɛ dafali kɛ su ye wala kaburu abada dafali bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ala de ye mais dafali komi n y'a fɔ cogo min ala t'a dun a bɛ di kalandenw ma a bɛ di karamɔgɔw ma a bɛ di masawu mɔgɔw ma o bɛɛ bɛ kɛ o tɛ basi ye o
bɛɛ bɛnna o kan o tɛ basi bon i tɛ maa si ye ko min bɛ joli bɔ kaburu la min bɛ joli bɔ boli o tɛ yan bon min ye ala ka kelebantiya maana ala ka magankutu ye ala ka magankutu kuranɛ kɔnɔ yadulahu bɛ yen nɔ yadahu bɛ yen tuma dɔ la ayidi o bɛ yen bolo jama bon ayinu bɛ yen ayinu bɛ yen mais ayinani o tɛ yen bon saaku o kelen bɛ yen yaa ye wa bon n'i ye ninnu ta bon u b'a fɔ ko asariya olu bolo ko asariya bon n tɛ u ma don kuma min ye sigatɔra asariya ma u bolo parce que n ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka kumakanw na o karamɔgɔbaw bɛ yen nɔ u tɛ sɔn ka asariya kafiriya directement u ka karamɔgɔw ka kumakanw bɛ yan nɔ a jumlaw bɛɛ bɛ n bolo yan nɔ nka u tɛ sɔn ka asariya kafiriya directement wa n ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ olu b'u kafiriya directement o kosɔn n tɛ se k'u bɛɛ kɛr'u ni bɛɛ ta ni hakilila kelen ye parce que u ka kumakanw tɛ kelen ye a la bon asariya o ma se ka asariya in faamu quoi parce que asariya filɛ nin ye asariya hakilila fila de ye asariya bolo a fila bɛɛ ye hakilila ye min ka surun ɲɔgɔn na quoi o ye hakilila jumɛn ye ni jumɛn ye fɛn magankutu min mana na ala ka magankutu minnu mana na n'o de ye k'a fɔ alahu tabaraka wa taala ala arshi tawa wala n'a ɲɔgɔn na bon asariya ka hakilila ye min ye awiluhu aw fawidi wa rumutaziha i ka kɔrɔ ɲini a la walima i ka ko di ala ma bon tariqatu salafi o ye tafwidu ye tariqatul khalafi o ye ta'wilu ye istawla yawa bon a mana directement ko istiwa yɛrɛ mana directement mais nana bi sigatul fil bi sigatul madi nana yɔrɔ nana o cogoya de la bon ka a kɔrɔ kɛ istawla ye o ye tariqatul khalafi ye mais o kɔrɔ tɛ ko o de ye asariya ka hakilila yɛrɛ yɛrɛ ye quoi asariya ka laɲini ye min ye istiwa ni sewa ala ka magankutu ninnu kɔrɔ la o ye de ka bɛɛ lajɛlen sabati ala ye asariya bɛɛ lajɛlen b'o de kan a bɛɛ sabatilen bɛ ala ye voilà bon n'a sabatira ala ye sisan nɔ an bɛna yɔrɔ jumɛn a kɔrɔ ye jumɛn ye an b'a fɔ ko ala de b'a kɔrɔ parce que ala in de ko lesa ka misili sew asariya ka taabolo yɛrɛ ye k'a ka hakilila yɛrɛ ye nin de ye bon o de kosɔn n'i ye olu ka kumaw jateminɛ tuma dɔw la u b'a fɔ ko asariya in ko a yɛrɛ seginna ka bɔ a ka mazabi ma taabolo min tun b'a bolo ko a seginna ka bɔ a ma ko a labanna ka segin ka tɔrɔ mɔgɔ kɔrɔw ta ma ayiwa parce que i ma dɔn yali i ye kɔrɔfɛn faamu asariyaw bolo nin de ye tafsiri yɛrɛ yɛrɛ ye nka diinɛ jugu ani minnu tɛ ko faamu ni u bɛ ka détaillé olu ye u bɛ ta'wilu kɛ olu ye o de ye halafi ye u bɛ ta'wilu kɛ ka kɔrɔ ɲini a la parce que ka da mun kan est ce que n'a fɔra ko ala bolo walima ala ɲɛ walima ayiwa o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ magankutu minnu sɛgɛnna ka taa ala ma n'o fɔra bon fɛn fila don soit i k'a miiri ko alahu tabaraka wa taala kɛcogo dɔ min ka kan ni ala ye min ni adamaden ta tɛ kelen ye i k'a miiri k'a fɔ ko a ni adamaden ta bɛɛ ye kelen ye bon sisan nɔ a ni adamaden ta ka kɛ kelen ye o bɛ gɛlɛya dɔɔnin quoi parce que o ma fiyɛ o mana ne silan n'i ko wajaha nahari aminu ala yahudiya ko mɔgɔw ka limaniya ni mɔgɔw ye maa minnu limaniya ko wajaha nahari o furu akhiraw wajaha nahari ko tile ɲɛda est ce que a ɲɛda bɛ tile la wa fɛn mankan ma ɲi dɛ a ma ɲi ɲɛda bɛ cɛ tile la wa
ni ko wajahan nahari an bɛ ɲininkali kɛ yala ɲɛda bɛ ci tile la wa ɲɛda tɛ tile la mais kuma kɔrɔma de don voilà bon o kosɔn ni mahakutu bɛ segin ka taa Alahu tabaraka wa taala ma an bɛ tafwidi de kɛ fi iqari qawlihi laysa kamithlihi shay'un ashariya ka hakilila o de ye o ye tariqatu salafi ye ashariya ni i taara tariqatu salafi fɛ i ma bɔ ashariya la i bɛ ashariya de kan o ni nana kana tariqatul khalafi fana kana facari o fana ye faamuya de ka a kɔrɔ surunya mɔgɔw la komi e t'a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ dɔn parce que hadamaden ye fɛn min ɲɔgɔn ye i bɛ se ka kuma n'o de ɲɔgɔn ye n'i ma fɛn min ɲɔgɔn ye n'i ko k'i bɛ kuma n'o ye n bɛna takiribu kɛ aw ye maana in na sisan inshallah ni ala sɔnna a ma bon o ye tariqatul khalafi ani tariqatul salafi n b'a fɛ a k'a faamu olu fila bɛɛ lajɛlen ye ashariya ka hakilila ye bon a tɛ k'a fɔ ko ni maa min kumana ni awa fɔlɔ ye k'o kumana ni awa ashariya ta ye n'o ye khalafi ta ye ni maa min kumana ni awa filanan ye n'o ye tafwidi ye tafwidi yɛrɛ de fɔlɔ ye ni maa min kumana ni tafwidi ye k'o bɔra ashariya kɔnɔ o tɛ ni kumana ni tafwidi ye o ye ashariya de ye ni kumana ni tawili ye o ye ashariya de ye mais a fila bɛɛ lajɛlen de ye ashariya ye dɔw tun bɛ tawilu kɛ olu labanna ka tawilu to ye ka kɛ tafwidi ye voilà o mɔgɔ ka ca kosɛbɛ dɔw tun bɛ tawilu kɛ ka kɔrɔ ɲin'a la u labanna ka kɔrɔko to ye k'a kɛ tafwidi ye i y'a dɔn kamin tafsiri lamɛnna na anw bɛ ka tafsiri kɛ ni sira min ye o ye tafwidi sira de ye i y'a faamu tariqatu salafi an bɛ ka tafsiri kɛ ni o de ye tafsiri tɛ ka kɛ ni tariqatul khalafi ye istawa in k'a fɔ istawla an m'a fɔ tafsiri kɔnɔ fiyewu an y'a kɛ ni tariqatu salafi de ye bon o ye ashariya de ye 100% bon n'a bɛ ten nɔ olu bolo n'i taara o fɛ dɔrɔn donc sisan o b'a yɛrɛ k'i bɔra ashariya la o bɛ ashariya nɛni fu ten ka sɔrɔ o t'a dɔn o tɛ ka jateminɛ quoi o ye ashariya yɛrɛ yɛrɛ de ye est ce que kuma bakuruma fɔlaw olu ka taabolo in o de ye salafiya yɛrɛ wa parce que u b'a fɔ k'u bɛ ko segin ka tɔrɔ a laada kɔrɔ ma ko yɛrɛ tun bɛ cogo min ka kɔrɔ k'u bɛ ko segin ka tɔrɔ o de ma yala o de ye salafiya yɛrɛ ye wa ibe salafiya o bɛ maana wɛrɛ de di min n'o tɛ kelen ye an b'a fɔ ko salafiya ani u bɛ min kan fɛn kelenw tɛ ni maa min b'a fɛ ka faranfasiya sɔrɔ o la ni internet b'i bolo i bɛ dɔn muntada dɔ bɛ yen nɔ ko muntadal aslayni muntadal aslayni al aslayni al kitabu wa sunna o kelen bɛ ka muntada dɔ dayɛlɛ al kitabu wa sunna kuma ko tɛ foyi la ala ka kitabu ani ala kira ka sunna sallallahu alaihi wasallam bon ni donna yen nɔ salafisu ni wahabiyaw différence jumɛn ni ɲɔgɔn cɛ maa min ko ale ye salafi ye kira tun bɛ min kan n b'o kan ani wahabiyaya différence jumɛn o ni ɲɔgɔn cɛ mukhalafatul aqidatil wahabiyya at-taymiyya lil aqidati salafiyya hal hunaka farqun بين الوهابية والسلفية الجواب نعم كالفرق بين السماء والأرض différence be wahabiya ni salafiya ni ɲɔgɔn cɛ comme n'a fɔ différence be sankolon dugukolo cɛ cogo min فالوهابية فرقة تنتمي إلى شيخ محمد بن عبد الوهاب النجدي التيمي الذي اعتمد عقيدة ابن تيمية عقيدة للإسلام والمسلمين وهرب الناس من أجلها ووالى وعاد عليها وألبسها لباس السلفية ودعا الناس إليها بالسيف وقاتلهم وقتل من قتل لمخالفته لعقيدة ابن تيمية وليس لمخالفته للإسلام لأن الناس في عهده كانوا مسلمين موحدين
وحتى يدمن التسليم المطلق وتقليد اللعمة له والاتباع هارب هو واتباعه العقل وصوروه على أنه الشيطان رجيم منتدى الأصلين ومن فو وكان أميكا نمين فو أتيكا فوكو نني دو كانيسي أما ويميني أميكو دي فو باسكي dongo dan tulo korola bi ka gwan a kafira mushriku ka soro o te kafira te mushriki te ko were de don kwa aw ni kafira don kafir tian ni mushriki don mushriki tian aw mais ko were de don no ba fe ka odo mawo kuna ka fo ku le salafisi ala kara kumbe minga ko bode ka minu nye wuli ka joke ala kara be min ka tigi cho ko je mo ye ulu ya jira ka foko u ka tabolo ni ala kara kuma min ka o tekele ko sheikh najidi kan no e taymi kan ko ale hakilla do ta ibo en taymi da tuma chama ira no ere be fonyon ko ayo do ke tabolo nta kili ko ke silamaya ye mama ni yo fungonya e bora silamaya kono ye kafir de i joli boni be daga ya famma mo ni ti utay ngono o ba fo ko ka akhira man koro esende foila e godana ti kan u ma ko te ka kuma kana do ko te ka blasarla ko ne bisegi musala no te utife nu fereli mayre bu fa u jelu boni bi daga we kana fulo minane bi daga we were ka famela ko akoma no obulo ci ko sila bon wabiya o de fili wabiya we bon okuma no wul kira wabiya we jonde salafiya we wa salafiyatu nisbatun ila salafi salih wa hum sahabatu wa ridwanullahi alayhim ajma'in alladhina talaqaw li aqidati min asliha ونبئها الصافي من رسول الله محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلى الله عليه وسلم وهي عقيدة تقوم أول ما تقوم على العقل لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يرسل إلى البهائم التي لا عقل لها وإنما أرسل إلى الإنسان العاقل الذي قبل تحمل الأمانة بعد عرضها على السماوات والأرض والجبال فأشفقنا منها وهملها الإنسان وهذه الأمانة هي حرية الاختيار بين الخير والشر كما قال تعالى وهديناه النجدين سلفي داملي دي كتا ما نيمان كونيوما نو يكرك الصحابة على ما جانك أبو بلا جلم ulumini ye hakilila aqida uye ata asunkoro ani uyata kamina damina la mi seno aledo ana jipo ya romi ni o seno aledo no ala kiray yere muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdullah bin abdul muttalib ala ka nema jide ma kisi o ye hakilla de aka abi jofem folo minga o ye hakiliye ala kana ni hakilla min ya akira la abi jo fe minga o arama den yere ka hakilili bari ala kira sallam o malici kata baawma a cira kata hakili mawdema o ya ci katron arama den mi no e hakili mai o minye ala ka danaya donni mina fente menen ko ni akunjirala sangolo ni kulu ni dugukolo ni kulula usrana nye nga adama denya doni nindana yayi ninde sugandili ka horonya yi nyumani jugumanche ala ko odela ko anya kana siraflaka ومن عجيب الأمور أن العرب في عهده صلى الله عليه وسلم كانوا في قمة الذكاء العقلي ولذلك خاطب القرآن عقولهم ولم يخاطب أجسامهم عربوكم بين واتمي arabu ubuga kaindon ubafam ubuga moya indon
o de ko son qur'ana yu kuma ɲɔgɔnya n'u hakiliw de amo farikolo kuma ɲɔgɔnya fal aqidatu salafiyatu aqidatun aqliyatun atat lil aqli bid-dalili wal burhani min awwal al-qur'ani ila akhirih ikado gafo hakilla mi ni o salafi gange folofolo ye min ma ɲuman folo kun bɛ min kan an ka mandon ka ma folo kun bɛ min kan o ye hakilla de hakili gange do hakili gange kɔrɔ dɔ min ye a nana hakili de kama ni daluya ye daluya minnu bɛ jira hakili la ani dalu jelenw ka daminɛ kuranɛ la fo ka taa se a laban ma وبهذا يتبين أن الخطأ الأول في العقيدة الوهابية محاربة العقل وابو إكادو كفي الفلوم يسرو وي هكلي كله هكلي من بيك ما كامنا هكلي من بتافاني نافاندو وي او فلو دكلي أكيله كاني فو كنا دايلندو وابو بيكني غايانو abiga ni kuma fo minuma u kalangelaw be kenen gayano o koson u ko ma ko kayfa tad'i an al-arab fi ahdi sallallahu alaihi wasallam kanu fi qimmati zakai min al-aqli wallahu ta'ala wasafahum bi aksi hadha faqal inna sharra ad-dawabi inda allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun inna sharra ad-dawabi inda allahi as-summu al-bukmu alladhina la yaqilun qila lahum ittabi'u ma anzala allah قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا إلى آخر الآيات ومثل الذين كفروا كمثل الذين يقبل ما لا يسمعون كثروا آيات داما وهذه الآيات وغيرها دليل على أنهم كانوا في قمة العقل والذكاء سيسانو أكيلين غنيفو كو آيات نمباجرة كوتي فويدون نلومودو في البانتودو ko Qur'an ayan num belaji len bori jara edungo ko hakili mawdo o winya jogodi akon bi jabi ni ayan num anni ayan dana o dalude ka ko arabun num kumbe hakili dafalen yaade kono hakili mawire yerde kundo ma ke ku nyere yerde kundo nga problem gara minye ni ye anko ko hakili mawdo Qur'an ko man ufe ni kumakan jelende kumakan min be fam akonga o ma hakili mbara a hakili ndatugu de ka da o ma bara kenai tumami nu ye jon no batu nu yo fan no batu o ma bara ke no hakilu de ya fam wode ko so alak manu fe kasra jirula usurla ka dalu tani qur'ana minun sona sahaba ala usurla ko lutanu ku ka hakili bonya fo kuka doni bonya fo inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama yarfa'u Allah alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat donc usera ko doni mi hakili hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun ولذلك أخطأ الوهابية عندما هاجموا الأشاعرة في عدم اعتدادهم بإيمان المقلد لأن المقلد المقصود هنا هو الذي ألغى عقله عن التفكر والتدبر وآمن كما آمن من حوله من اللال والشيران وليس عن اقتناع أو رسوق عقيدة سيسانو يا دو أنغا هكلا مي مانا سلامات تابلو مي سلاما منون تنسين تيجي سبت لمبي كورلينغا ولوكا هكلا مي ودي فقه مسألة ولا ibidlom wala nga aqida la yere ka fam ka ala don ko ala kelen ala de yimay ma kelen nga na bela jelen nga o de bla kuna ko ala de yimay flanan dala fi ko de don o tekeni dloni de wala iman le muqallid atikeno ibika yere ka limaniya kasre madloni aussi limaniya la bela jelen ki jija ka ala don ka don imay ka don ikanga kelene batu waaw ikado ka fo ashaira bo odeka ya bon o temenen ko mi fiqi masalawi ibidlon fiqi masalawi فمطلوب ومرغوب خاصة تقرير العلماء الربانيين
أصحاب المذاهب الأربعة يبيد لون أولولا ودي نمبي في العقيدة الأشعرية فتاوى الفقه الفن بتقليد كلها بلا جلهم بينا منو غسناك لو مذاهب الأربعة كرنجران يما يبيد دو أكلنا كعلا بسنوي نية خطو فلانك سؤال كيف تدعي أن العرب في عهده صلى الله عليه وسلم كانوا في قمة الذكاء العقلي ومنهم الصحابة رضي الله عنهم وأن العقيدة السلفية عقلية وأنت تدعي أصلا أن عقيدة الصحابة هي التفويض والتفويض عندك يشمل التفويض المعنى والكيفية. جواب: لا يقف موقف تفويض وتسليم على العقيدة إلا عقل كامل الذكاء والفهم. وبكي أنينغا أكو إبيافو كو مافلون نونغا عقيدة كو على كده وقت الله صلى الله عليه وسلم كو أو عربون نمكم بين كو هكلي كونغا بون كفر صحابة يريكا كو هكلي كونغا بون إدم باجرا كفكو مافلو كهكلا ko ode ka ko di alama ka tafwidu ke no hakili ka bon mona o ma choko wera nyina la mini tafwidu tekele ako edung tafwidu ero o koro de ka mana koro di alama ani ka kechoko we di alama lefuzu nyere koro ko di alama akoro jonjo e miye ko di alama ani ka kechoko di alama e kala nyini ode jabu kala ya jira ko ma site ni fam ka joni joro ina hakika ka fo ni mami hakili dafara ni mami be alaka bonya do ani alaka bi azamatullah wa kibriya Allah fa sallama al-amra lillah min bi ala don anyerema wala ibe ko di alama mana ma site fala yudriku qusra al-aql illa aql ma sita don kone hakili dayni fo mami hakili ka bon no de bekele me ka barka da ala hakili fan fela fe mami mba don ka fo kone hakili ka dayni o de ma hakili mai هذا الموقف معناه تهجيم العقل وإلجام العقل ووضع العقل في هجمه الطبيعي أنه لا يعرف وأنه قاصر كفو hakili ka bara e minye ni nyoro ina ode ka hakili danjira ka don ko hakili adamade hakili wama utitu min al ilmi illa qalil ne bo faraka akoro yi ibe don de don bon donc ika jo i danro la quoi adama dembi jo a danro la ibe karafe do e hakili dala aka dan a danro la ya fam ani awa ka hakili kolte ka do ka kadiri kono ko ka kadiri mi ka to kono la tabi bari annahu la yarifu wa annahu qasu fa ana atahimu nafsi bil ajzi hatta la ataqawwala ala Allah bila ilm akonne be nyire tumani dese ngana nan galono ala la ka kuma ala ire jati ka sura donni tena ndogede فأنا أعلم لمعنى البشرية لهذه الألفاظ ولا أعلم لمعنى الإلهية ولا أعلم مراد الله تعالى من إضافة هذه الألفاظ إلى نفسه سبحانه أقول مين أقول لي لفظ من استوى من فوق القرآن كنو أن يد الله من فوق القرآن كنو نبي يد من استوى من كردون koro min be lafzu nunna ni aramadin ko don ne ba koro don de mba don de bari ni ko bolo oye bolo de nga min bi kafkata alama chere la neto o koro don adangane ya yere kande to mami ni ala ni lafzu nun kafkata yere ma ndi akoro do adangane ya yere ka mba koro di kata ale ala min ya fo yere ma لأن الألفاظ المتشابهة في القرآن الكريم تحتمل أكثر من معنى والله تعالى لم يهدد لها معنى معين يلتزم به ولا نلتزم به ولا نتعداه والرسول صلى الله عليه وسلم لم يهدد
فكيف نحدد نحن ما لم يحدده الله ورسوله شير لا لفظ من نانا ننجوي نتانو أبسك كورو شامانتا الله تبارك وتعالى أما دان تجلي كي أني دان تجلي شو كرنجرنا كومبان لازم يلي كنو يندي تموكا على كراي دم فنان رسول الله أما دان تجلي كرنجرنا أني أكمنا مونا أو مدان تجلي كي أني ري كفين دان تجي فمي كما كسيدغرلا على ما كماتي كرام كماتي وبيان شكودي فالله تعالى لم يتم للمجسمين عملا ولا هدفا في كتابه الكريم فلا يكمل لهم صورة كاملة الله تبارك وتعالى أما دفلك منهم بألاك فرغلوغي وبألاك فين كلغتما دوي فرغلو دوي كيرنجين دعنا يرني ماغوي كوباتو أو علما فرغلو دفلين دي أمة قرآن كنو نوبسيغو سينزي أوكا كوبو يمازي وهكذا مسألة على يمين فاني قرآن كنو أيرك ما عقوتولا اليد واليدين والأيدي وذكر العين والعيون ولم يذكر العينين وذكر الساق الواحدة وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم القدم الواحدة واليدين اليمين والشمال مرة واليدين اليمين مرة أخرى ما عندو مننا قرآن كنا ندي سكونيا بفرانونغا الله تبارك وتعالى أي بولفو بولوكلي أني بولو فلا أيو فنافو بولو شا مامبا فنا أي أو فنافو والسماء بنيناها بأيدي أي بولو شا مامفو بو الله تبارك وتعالى أي نيفو بأعيننا أيو فنافو أي لا عيون فنافو nga al aynayni ala mufo ala nyefla amofo qur'an ko ala gelengele kelenfo nga mafla nafo ala gara yere o sentege fo sentege kelen ani tege fla kini ani numa sien dola ani bolo fla kini sien dola ala gara e bolo ko nyufo sien dola duru bolo ko den duru sien dola bolo ko den ngoro ola utise ka imazi dini fole numa afule ka ni minin fo ala ya fo chogo mi ka da oma ulutise ka imazi do di ni fole numa fa kayfa yahmiluna ala zahiri wala haqiqa wa madha yahmiluna ala zahiri wala haqiqa ukmana nolu go goba amana doni kene kanna yere la ani dangana yere kan obe mun don mun de bi doni kene kana ne haqiqa tafwidu am bisenga dor de madrabana فدرك الصحابة رضوان الله عليهم هذه الأوحالة ولم يؤثر عنهم كلام في هذا الموضوع نهائيا ترك الصحابة ويكما تويننا بيو وما كما سواني كابون وما فيو كما نفعل ما مالكي وعد الشام بالك هكذا فو أوي نيرونا صحابة ما فو أكنا فجري أكوكنا كمفو ولا قالوا إلا حقيقة مفو ولم يتكلموا ولم يتناقشوا ولم يدعوا الناس بعد زمن النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذا الموضوع ومن هنا أخذنا القول بتفريد ياندي أن لن يلا دي الصحابة ودي ودي سواني كوتا كدي علما أم يكمن تفريد دي mana nuna anyi ba be la jilen sabatlen to ka tafyidu ke ode anga akilai wa min huna arafna anna hamla lil mutashabihati ala zahiri bid'atun wala abijrawla ko wa biyanu minum be ka tlo korola gwa ne ala ka mangutu ko bidi amogo de do contraire ko ke sunna bidi awde do ليست من عقيدة الإسلام
ولو اقتصر إجراء الصفات على الظاهر على طائفة من الناس الوهابيين وقالوا هذا رأينا واعتقادنا لهان الأمر وتركناهم وشعناهم نكون أدام إرما نندي أنها هكلاي أو متان نفي أبانا من الإسلام يكوني فويتي نندي ونقولون دي بكرة نقولون تيجي ولكن المصيبة الكبرى هي إلصاق ونسبة هذا الاعتقاد إلى الصحابة ولكن المصيبة الكبرى هي إلصاق ونسبة هذا الاعتقاد إلى الصحابة بلو بايرمي أني ميري كيرا كويري باسماروي ويدي ulubi ka ni hakila jengene ni hakila chene min fo ka noro ani ko dami ala ga sahaba lo ni hakila ko ni hakila jugu wa be ko ni hakila jugu ibo dami ka ta kira ka sahaba ma o de balawire wa bitali ila rasul sallallahu alaihi wasallam o te menen go fana uma dan sahaba ma ko ni de ala kira yere ka hakila وبالتالي إلى الأنبياء والمرسلين وما دوما وكو نندي نبي مونغا حق الله أن كراو كو على كون كراي وبالتالي إلى الله رب العالمين وما دوما كو نندي على يريفنا حق الله ولو فريانا كو جوجو والمصيبة الأكبر أنهم يوالون ويعادون على هذا الاعتقاد فيخرجون من خالفهم أو من يخالفهم من الجماعة بلو يري من يتوني ماوما وكان يحكي جوجو مامباي أني يحكي جنين مباي دلوت منا كتابو كنو دلوت تالا سنة كنو ni mami majjako ta ofe nenni dabura ete silamai e kafir de e mushriki de we silama bela jelen kafiran wala tan nem ko tan فمن الذي قدم عقله على النصوص الفوضى الذي اتهم نفسه بالجهل وعقله بالعجز فمن الذي قدم عقله على النصوص المفوض الذي اتهم نفسه بالجهل وعقله بالعجز أو منكر التفويض الذي يقدم عقله على النص ويقول أنا أعرف المعنى البشري والإلهي ne ango ambe kumanye fo kewi anu jonde ya hakili blaji nesugo wabe odu ya hakili blaji hakili blaji ka nesitoy nesina na jogo mi kanga totindi nga eka korowere di nesima ko ebe ala taro ebe yar meden tado kasoro ebe yar meden tado ngidala tado ni من الذي يعتمد على عقله ويقف به أمام النص وهذا قطع قاتل لا جدنا له علاجا إلا عند الشاعر أكلا ني نفهم دو يكانتو كو كاي فرو لسا تزرون بمون تدل أصلايني أمبي أودي كونامي كودي فويدان وباكيكو كاي فرو لسا باتكولو دي بي اولو دي اهل الاسباتي اولو دي رفعوا شعاره في العصر الحديث وغيرهم اهل النفي واتباع الجهميه وكولو دي سباتليكي كوما ويرو كولو يغنيغي كارموغي كاما كو انيماجو سباتلي يري كورو جماني لوغالا ay sabatili ñe foy nafi ko roy miye logala ayo détail ko perlatigi ko foy bon to mi nayo bela jelen perlatigi ko foy kanana loga sirawi kanana fajar sirawi abanen go ola pepepe asorlaka isbatu yere dina konana وكره منو اتمعنانوي عن دليل وبرهان كبسك فينغا كبو دلوما ان دلو جيلي حطات معين القلب كما ابراهيم يا فچومي كو ابورانو اونيوي اوا كسروكوف
ako ni yɔrɔ la sa ako hum ya'tarifuna anna hadhihi al-ayati al-mutashabihati qat'iyyatu thubuti silama bela jelen sabatilen baga ko aya minu ko manya fo sen jama chogomi qur'ana aya ndo be no we muhkamatu ye onana nga barake nay aya ndo be we mutashabihatu ye onana anga limaniya nay ba anyo fawe sen chama anga tafsirin gono bon bela jelen jena nay ka aya nun sabatilen to qatiyatu subut danga ka fo ko wulude sabatili bawo ko mo were geni ba aye o kuma ngenga bo adala se ka fam ya fam bari nolu ko wulwi jenay ko aya nun ko mutashabihatu no ko qatiyatu subuti wa nahnu aidan na'tarifu wa nu'minu wa nuqirru anna hadhihi al-ayati al-mutashabihati qatiyatu subuti ya fam فأين ما يتون الخلاف والنزاع ولا انفرنا غير جمعين أمبي جناناي يا فهم أمبي جناناي على أيرم ما كنت نمية أبلا جلين سبت لندو أمبي نأوكا نعم موطن الخلاف والنزاع في دلالة هذه الآيات المتشابهات على معانيها المرادة منها نص الكتاب أم بينوكا نصوص النوغا أم بينوكا أنيو سبتي نعم كما بيرو مثلا ني أهل السنة والجماعة والأشاعرة والماتريدية أني أهل البدعة الوهابية وفورا نيوغا يرومي أملا سوما ويجمعي وبيكون يا سبتي كفوا معقود نمبي معقود نسبت لين بالله فونا تولا ويفرنا غورو من سيرا يورو لمسا فهل عندهم يقين راسخ ثابت أن المعاني الظاهرية لهذه الألفاظ المتشابهة حق من عند الله تعالى هل حدد الله تعالى لهذه المتشابهات معاني محددة من يتعداها إلى غيرها فهو فعلا قد ترك الإثبات ودخل في النفي والجهود والنكران أموني نينغا تشيدو الرحمن على الأرض استوى الرحمن على الأرض استوى على أدكينا لا رشكا مي بذاته ayre de do sika foi dala asigile me komita asengu ndale me kursi kan ayre sigile me la arshika bon jene ni foi est-ce que ala de afo amode afoni nchugo ya la tanoa wala ala kira de afoni nchugo ya la tanoa ngalo ala ma afa kira ma bon ni ala ma afa kira ma na azura ala de yafo ni mami ya toyi o kuma na fuge ni ala kira de ya korfo tanu comme ye bi ga fo chogomi ni mami ya toyi wala ye sibatu toyi ye na fuge onga me o dalute bolo ala ma fo akira ma fo فمن أين لهم إثبات معاني هذه الألفاظ على ظاهرها إثباتا يصل إلى درجة الرسوخ والاطمئنان الذي هو عقيدة يحيا عليها الإنسان ويموت عليها بحيث يحق لهم بعدها أن يصفوا غيرهم بالنفي والجهود والنكران أقول دلو بمي أبولو دلو أني باسكلي نحكيلاتي بولو بمي أبولو كفو نندي حكيلا ني بامي يرمياكا كساكا يرولا ni mamiya atoy dron ibisaka magankutu ko ya gen aniya nakari هل معنى هذا أن الألفاظ المتشابهة الواردة في الكتاب والسنة مثل اليد والاستواء والوجه والعين والأصابع المجيء الهرولة الملل وغيرها ليس لها معاني معددة مجرد حروف يوفى خالية من المعنى
مجرد أصوات لا معنى لها. أليس هذا أليس هذا هو التجهيل كما يقولون أنكم تنسبون الجهل لله ورسوله؟ هل يسيء هذا؟ جواب: هنا نقطة فاصلة ومحورية. هذه النقطة بالذات هي سبب كل هذا اللغط. وبكيك من ينقلك نكمان كلن ينقلك جابري كلن يا جابي أكو يانو anga kuma yere na fama yoro ansira kuma na fama yoro ma ambe korofa mi yere kono na fama yoro yende وعدم الفهم وعدم التهديد الذي وقعت فيه كل الفرق الإسلامية على طول التاريخ الإسلامي. ومن لم يهدد ويؤدي هذه النقطة فهو عاش ومخادع بصراحة وببساطة وبأعلى صوت حتى يسمع من به سمع. هذه الألفاظ لها معاني بشرية محددة تصف حالات وعادات وجوارها مادية مشاهدة بالعين لبشرية المجردة. أفلق كلمة منه فوق أين نقول يقول كورتو لوا يلا كورتو لوا شيء أجابي أكو ngono mangambi andi lafzu minu fora koroba bela jelena adama den koroba bela jelena adanti geledo abella hala yofo ani abu sufendo fo ani abe kenigan sufendo fo ube nyena no yadama denga boloye wala inye wala isenyi walma dageni ikasigili fenga koronu ne ayesro abika fo adama dendema akorode. ولها معاني أخرى في سياقها داخل كلام الله داخل كلام الله أضافها الله إلى نفسه. نحن نعلم تماما المعاني البشرية ولا نعلم أبدا المعاني المضافة إلى الله تعالى. أفلق لفظ منه فو ندلفن فرق فو أدم دينما شير لامبو كردون أمبو كردون kene kan tafwidu tala fetala ambu korono nasru ufora adama dendema ngani uma fo adama dema nu fora ala dema ni lafzu nu fora ala dema donc amba amana di alama amba korodi alama bal hunaka nusus qati'atun tamna'una min idafati al-ma'ani al-bashariyati ila Allah ta'ala. akon nisi chaman beno min bambali kabo mana nun ka fili adamaden mana ko ka fukata alama nesu be min bambali kabo ma o nesi jumai fala tadribu lillahi lamthal ala yufu agana nyono dalai agana dalen dalai kan nyono ke alai agana oke kuma ala bi kuma afone choko o ka karamo ke ayuto min bari ka jigi ko ala bi jigi ko min ka jigi choko ويكافر فلا تضربوا لله الأمثال على كتي على كو سيجزيهم وصفهم على كو ليس كمثله شيء سبحان ربك رب العزة أما يصفون ولكم الويل مما تصفون نمبينا نقرأ كننا نمبا بالي أنقالا دانفين كي نحن نؤمن بما قال الله تعالى على مراد الله تعالى كما داني أنفي ambeli man yani fini ala yofu ala minga sekur taledo ala kala nyinika ala de ba kala nyinido amo chama bo alf lam bisalama wallahu alam bi murad bizalika onanyo ona chama walaysa kama huwa mawjudun fi lughati albashar adama dum ba miri chokomi anotikile fallahu ta'ala fawqa alkalimati wa fawqa alhurufi وفوق وصف الوصفين وليس معنى أن الله تعالى يتكلم بكلام هو من لغتنا حتى نفهم. ليس معنى هذا أن الله تعالى هكذا فعلا. هل هذه الحروف التي تكون اسمك هي أنت فعلا؟ هل هي ذلك ذاتك؟ هل هي ذاتك؟ هكذا هل اسم الله هو ذات الله فعلا أم أنه اسم للذات الإلهية؟ وهذه الحروف المكونة لو هي اسم مجرد اسم له معنى في اللغة هو الذي يأله القلوب أي تحبه القلوب. والحرف لا يمكن أن يستوعب جلال الله
وعظمة الله وكبرياء الله وعزة الله هؤلاء ليس لهم إلا لغة ابن تيمية الأرجاعة الأوراع نون دو كمان فوي فما كلينغا هكلا نوي ابن تيمية وكا هكلا مي اللغة من جنجليدو الأوراع التي نضع منها المجاز ونضع منها الودع الأول وجعل كل الألفاظ فيها على الحقيقة وهذه ليست لغة القرآن ولا لغة العرب وإنما لغة خاصة اختراها ابن تيمية ثم تراجع عنها بعد ذلك في كل كتبه حيث استعمل المجاز بتوسع ولم يتراجعوا odi ko sengo tuma dola ni bunti meta bi funyongo bari ka sabi go segene ka wani mchama ma odi ko son ika do ka fa Allah tabaraka wa taala ay adama de kanga fem fol min fam la budda min ar-ruju' ila al-ilm al-asli wa laysa limuzayyaf jako ya fanga sengatoro doni korodema doni nyaamili anga jogodo la de anga sengatoro doni lasli rema al-warad fi al-kitab wa sunnati wa min hadha al-ilm ma yali at-tasawwur nango anga sengatoro ala ka kitab ma na ala ka sunna ma doni koro anga sengatoro luma wa be utati de bari ka sabge o doni folfola ay folfola jumayi ay fo ma ko tasawwur ka fin imaginer ما هو التصور؟ التصور هو إدراك لمفرد من غير حكم عليه بإثبات أو نفي كفندو بي نين نيندي يانا كفا بي ولا تي اوتري نين فندو دي كصورة إيمازي سيجي دسكونا فنو وعيفو دي مكو الأسماء أيفوه دمكو أسماء المسميات أي مسميات الأسماء نيكو قلم كتاب سمكة بحر جبل حبل صحراء أرض سماء شجرة نونو يتغودي نافر نيكو قلم درون إيه هاكلي بسنغا قلم يمازي سبني بكنمي إدى لغا قلم مينيكا كرو إتودي نيكو يمانغو قلم edelega kalamu minye ka koro hakili bode parce que kalamu imazi delega yi hakili abi kono ko imazi chamane marale me adama de gungulola imi morla niko kitabu idelega kitabu minye ka koro ibe miro dela niko samaka du no jege idelega jege minye ka koro be miro dela niko baji idelega baji minye be miro dela niko juru idelega juru minye ka koro be miro dela niko dugolo idelega dugolo minye ka koro be miro abi tende فمجرد السماع أي اسم من هذه الأسماء فإن الذهن يتصور مباشرة صورة هذا الاسم لأنه رأى مثالا له في الواقع مغبي إما تغفو مغبي تغفو فيني كفو كلام نيدي بريكا داكا دلك كلام دوي فعشرات بل مئات بل آلاف الصور مخزنة في الذاكرة طول حياة الإنسان صورة chaman de maralembe imazi chaman de maralembe ana maden kulola ne togom me dron yakile be jigi o imazina ibo odoni togom ye no fara dron yakile be jigi ola mubashara wa hadhihi awwalu darajatin min darajat al-ilm nin doni ka daraja fulfuloi ani famiya ka daraja fulfulo وهو أول مرحلة علمها الله لآدم نيندي جور فلوي ني على آدم الله دنيا لا عليه السلام وعلم آدم الأسماء كلها أقول على آدم الله دنيا تقول أبلا جري فقبل تعليم الله تعالى الأسماء لآدم فقبل تعليم الله تعالى الأسماء لآدم كان آدم لا يعلم الشيء يعني على آدم الله دنيا تقول نونا آدم كنت فيدون أكنت في ميري لأنه خلق وذاكرته خالية بيضاء ليس فيها شيء بل أدم أمي موريكون لانغولون دو فيكون دالا ونفس الدرجة يشترك فيها كل المخلوقات حتى الملائكة لا يعلمون إلا ما علمهم الله تعالى قال تعالى على لسانهم
subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana tuma min ala ye tɔgɔ fɛn ninnu jira malikaw la malikaw ko a senuya bi ye an t'a dɔn fo ni e yɛrɛ y'an ladonna min na o minbaru gɔlanlen bɛ ka bɔ ma fa idha nataqa amamaka insanu bi kalimati yadin ni maa dɔ kumana e kɔrɔ sisan ko bolo falan yaqifi dha ila zihnika illa suratul yadi li bashariya ni mɔgɔ k'i ma ko bolo foyi tɛ jigin e kɔnɔ fo adamaden bolo sawura o image de bina ila ni ko bolo dɔrɔn adamaden bolo image de bina ila allati hiya alatul amali lil insan but adamaden bɛ baara kɛ ni min ye a fo de ma ko bolo ni e tulo ye kalimatu waji ni ɲɛda tɔgɔ mɛn dɔrɔn foyi tɛ jigin kɔnɔ illa al wajhu al bashar adamaden ɲɛda al ma'ruf alladhi tatakawwanu fi safat al wajh wa ala al aynayn wal anf min bɛ jigin kɔnɔ n'a fɔra ko ɲɛda dɔrɔn ɲɛ kisɛ fila ni nu ni dabara bɛ min na ani ɲɛ gungun fila a fɔ de ma ko ɲɛda o ye kunkolo dɔ ye al murakkab fiha tulo fila bɛ min na si b'a la ni ko waju dabati fana ne dabatu faraka a bɛ kɛ fɛn ye bon ni ko ɲɛ foyi tɛ kɔn ka tɔrɔ hakili ma fo adamaden ɲɛ albashariya bari y'o de ye o bon ni ye nuzulu fana mɛn o cogo kelen de la fala in ta ka yala yɛlɛ illa suratu nuzul jigini de bɛ ne hakili la ala sulami wa nawi min makani ala ila makani asfal wa idha samilta kaminata istiwa فلن يقفز إلى ذلك إلى الجلوس والاستقرار لا فرقوا أو استواء سجلي أن سبتلي أدو من هكذا وتمكن وهكذا كل هذه تصورات تقفز إلى ذهنك رغما عنك عندما سمع اسمه وهذه هي طبيعة البشر طبيعة العقل البشري بلا جلين بودميري التي خلقنا الله عليها على أن دودك ولا هيلة لنا فيها في رتش دمبولولا ولا فرق في هذا بين إنسان وإنسان أي لا فرق بين أشعري وغيره بيكلنا والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون فهناك حواس خمسة أرام الدين كالصومي دور لبارام الدين أرام الدين تنيانا ما يميل ملكلين بنيه إتي فوي دولا فوني أف صومي دور إنسرادي ite foyi fana doni ɲini fo o sira de fɛ asamu wal basaru wal lamsu wal zawqu wal sham meni yeli magali neneni sumbuli nin de hakili ka tɛmɛ siraw al bashari dɔɔnin fɛn bi dɔɔnin sira ninnu de fɛ ite foyi faamu ite foyi miiri fo illa al mahsusat allati adraka bi hadhihi al manafis awaduha وأي معلومة لا تدخل من أي منفذ من هذه المنافذ لا يمكن أن يتخيلها الإنسان إطلاقا لا تضرب المثلث من الحياة التي رعاها هكذا عندما دين إداني نسران فمن من الدو إيكا نسران في بي أريدون ومن أجل هذه النقطة تهديدا ضرب الله تعالى لنا الأمثلة في القرآن الكريم نسران دي قال مثاليه ودي أما قرآن كونه فقال تعالى وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون وهذا هو سر الإيمان بالغيب ala be misaliyaw diama ama minye mana ka misaliyaw doma ninde limani ya ni dogolen ka limana ni fen dogolen ninde agundo ay no minu bima qaba tuminu bima qaba kanaka tarahu la annaka tasduqu man aqtasaddiqu man akhbaraka ma minyi kibada idale mbola don hali ni mai abiko na fu yayi ala kira ye awa samaso kibada fo alam tara kayfa fa'ala rabbuka o ma kala gara nyanam me ala ko koyle mai wa par ala de ya fay adale mbala bo chokele ndela aramadem bolo do kana miri ko ala bolo bitende aramadem nyeda de kana miri ko ala nyeda bitende kuma en koro o de ko kuma bakruma fola sira min gisilendo katame sira bela jelenga o e ka tafridu ke ala ya fo choko mi ala yerde ba ke choko to abana ngamme wabiya karamo hal ni ayasro ubun ne jengi na isanno u karamo ko minga o e dia bijigi ngomi ne jigi jogo
a bɛ tan de a bɛ yɛrɛ yɛrɛ de a sigilen yɛrɛ de bɛ yen nɔ n'i y'o kɛ dɔrɔn i kɛra mujassimatu ye i kɛra kafiri ye waliyazu billah waati janyana n'an ye n'o tɛ labɛn min b'an bolo kɛnɛ in kan an tun t'a fɛ ka wuli yan ka tila ka segin nin kɛnɛ ɲɔgɔnna la tuguni quoi parce que u bɛ nɛni ni kuma lankolon fɔ min na a si tɛ sababa ye quoi a bɛɛ lajɛlen bɛ cadre dɔ de kɔnɔ min ni sunna a tɛ kelen ye min ni salafiya tɛ kelen ye min ni ala ta tɛ kelen ye ala k'an bɛ sababa ma. bisimilahi. والله الذي Allahu de masa ye. أرسل الرياح أرسل الرياح Allahu lezi ala de masa ye. أرسل الرياح n'a ye fiɲɛw ci فتصير fiɲɛw bɛ lamagali kɛ سحابا kabasen na فسقناه an ye kabasen sama إلى بلد k'aw toro dugu ma ميت ni o jalen don la nabaata biya min jalen don naam naam أسجد bisimilahi. فأين الأرض an ye dugukolo ɲɛnamaya بهم ni ji ye بعد موتها dugukolo in jalen kɔ كذلك النشور nushuru kunu ni bo o cogoya in de la من mɔgɔ min كان n'o tigilamɔgɔ kɛra يريد العزة n'a bɛ bonya de ɲini فلله العزة bonya bɛ ala de jami'an a bɛɛ lajɛlen إليه يسعد الكلم kelema bɛ yɛlɛ ka da ala de ma الطيب ni o senuyalen don والعمل baara n'o الصالح ye baara ɲuman ye يرفعه ala bi o koroda والذين mɔgɔ minnu يمكرون n'olu bɛ سيئات dabali jugu dilan لهم عذاب yankatabu ye شديد min ka gɛlɛn ومكر أولئك olu ka dabali هو o tigitigi yaburu a bɛ halaki والله Allahu taala خلقكم a ye aw da من تراب kabini buguri la ثم ka segin من نطفة kabini mani la ثم ka segin جعلكم ala y'aw kɛ azwajan cɛ ni musow ye وما تعمل من minnu أنثى sa muso ti dɔnni kɛ ولا تضع muso yɛrɛ ti jigin illa bi ilmihi fo ni ala ka dɔn de وما يؤمر ma yu'ammaru min mu'ammarin sitigi tɛ si sɔrɔ ولا ينقص u tɛ nagasi kɛ من kabini عمره sijantigi si la إلا في ko كتاب k'a dɔrɔn bɛ kitabu de kɔnɔ إن ذلك i k'a dɔn k'a fɔ يسير a ka nɔgɔn ala la bolo وما يستوي البحران baji fila ti kaɲa si janyani na si sunyali dɔnnikɛlaw fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ la nam هذا ni min ye nin ye عصب nin ye ji juman ye furatun a sumalen don سائق a سراب miniji kunni ka nɔgɔn وهذا ni min ye nin ye ملح nin ye kɔgɔma dugukolo de ye ujajun ka kuna ومن كل o taakuluna laman a bi sogo dun من كل kabini kelen kelen la tariyan n'o ye sogo kɛnɛ jɛgɛ sogo ye وتستخرجون هلية hiliyatan a bɛ masiri labo a تلبسونها b'o siri وترى الفلك e bɛ jikankulu ye fi a kɔnɔna مواخر cilikɛlaw ye تبتغوا yalasa na ɲinini kɛ من فضله kabini ala ka fisantiya la a ولعلكم n'a dɔw la aw tashkurun ala barika da ala ye يولج الليل ala bɛ su dɔn finnaari tile la ويولج ala النهار bɛ tile dɔn filayini su la وسخر الشمس ala ye tile kɔlɔn والقمر ani kalo كل kelen kelen ka minnu fila la يجري a bɛɛ bɛ boli ka taa sanga ma مسمى ni o tɔgɔ fɛnw ye don ذلكم olu kɛbaa de ye Allahu ye ربكم Allahu de ye aw ma ye له الملك fanga bɛ ala bolo والذين fɛn minnu يدعون n'a b'o k'olu wele k'u batu من دونه n'a ma kɛ ni Allahu ye ما يملكون من o tɛ قطمير pour tɛtɛ mara إن تدعوهم ni wele yɛrɛ لا يسمعوا o t'a ka الدعاء weleli mɛn ولو سمعوا hali n'u ye weleli mɛn ما u استجابوا tɛ jaabili kɛ لكم aw ye ويوم n'a y'u wele القيامة u tɛ ja weleli mɛn wala n'u y'a mɛn yɛrɛ u t'a jaabi o la a ye ala wele dɔrɔn
o ka danfɛn weleli to yen danfɛn batu ko to yen batu ɲɛsinnen a ma o kumana weleli min ni aw laɲini ye batu ye o k'a bɛɛ lajɛlen ye ka to yen nam ويوم القيامة kiyama jo donna يكفرون bɛ بالشرك kafiriya ni aw ka filankafiya ye ولا ينبئك مثل مثل خبير خبير dɔnnikɛla ɲɔgɔnna ti kibaruya de يا أيها ya الناس mɔgɔw أنتم aw de a الفقراء dagibagaw ye إلى ka da Ala ma الله والله Allahu taala Huwa ale de ye alwali الغني kariba ye kaba ka danfɛnw ma الحميد ale de ye masa tanunen إن ye يشاء n'a ye Ala ja يذهبكم a bɛ aw ladaga ka bɔ yen nɔ ويأتي a bɛ na بخلق ni danfɛn ye jadiden n'o ye danfɛn kura ye وما ذلك o ma kɛ bɛ azizin fɛn kelenba ye Ala kan bisimilahi ولا تزر وازرة junubu dɔnni baati dɔnni kɛ وزر أخرى ni wɛrɛ ka junubu dɔn na وإن تدعو nam مثقلة wa in tad'u musiqalatan nam wala tadru waziratun o kɔrɔ jumɛn ye mɔgɔ ti ɲu ma ka junubu la de ayi bɛɛ n'i kungɔ de dɔn kiyama jɔ dɔn wala k'a fɔ ko dɔ b'i ka junubu ta n'o t'a la dɛ o t'a la nam wa in tad'u musiqalatun ni ningiriya b'a to i weleli kɛ لا يملها ka dɔrɔn a ka dɔnni ma لا يهمل شيء u tɛ foyi dɔnni منه kamina la ولو كان hali n'a bɛ ka min wele n'o kɛra ذا قربى a ka surunya dun kɛ إنما تنذر الذين e bɛ maaw de bagabagali يخشون ربهم maa minnu bɛ siranw man ɲi بالغيب ni dusukun ye وأقاموا الصلاة n'u ye sali jɔ ومن ani mɔgɔ min tazaka n'o seniyara ka bɔ filankafiya ma وإنما a يتزكى bi soniya de nafse a yɛrɛ kun ye وإلى الله المصير laban yɔrɔ bi ka da Ala ma وما يستوي الأعمى fiɲɛtɔ tɛ damakaɲa والبصير ani yelikɛla ولا الظلمات dibiw tɛ damakaɲa ولا النور wala nɔrɔ ولا ذل suma tɛ damakaɲa wala aruru wala funteni وما يستوي ni الأحياء arjana tasuma tɛ kelen ye dɛ ma yastawi laya ɲɛnamaw tɛ damakaɲa wala lamwat wala su إن الله Allahu taala يسمع من Ala bɛ mɔgɔ lamini kɛ yasha n'a y'o kanu ni kana ye وما أنت e ma kɛ bi musliman ni maa laminikɛla ye في القبور minnu bɛ kaburu la إن أنت e ma kɛ illa nadhirun ko bagabagali de إنا anw أرسلناك anw ye Mahamadu Lamini ci بالحق ni tiɲɛ بشيرا ni sojaliba ye jaabiliba ye ni arijɛnɛ ye ونذيرا ani bagabagliba ye jaabilibali ye ni jahanama ye وإن من أمة manton si tɛ yen nɔ إلا خلا نذير ko bagabagliba de ko na fiha o la وإن يكذبوك n'u ye nkalontigiya فقد كذب a الذين b'a di maaw nkalontigiyara من قبلهم minnu kɔn'u ye جاءتهم u رسلهم ka kiraw nanu ma بالبينات ni dalu jɛlenw ye وبالزبر ani ni gabew ye وبالكتاب ani ni kitabu ye almuniri nɔnɔrɔlen dɔn ثم ka segin أخذت الذين ne mɔgɔw mina كفروا maa minnu kafiriyara cogo juman ye كان ni ne ka نكيري nagarili kɛra yen nɔ ألم ترى e m'a dɔn wa أن الله k'a fɔ Ala أنزل ماء Ala ye ji jigin mina sama ka bɔ sanfɛ فأخرجنا an ye labɔli kɛ ni o ji in ye ثمرات yiridenw na مختلفا ni ألوانها nɔniya fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ من الجبال wa minali jibali ani kamini kulu la judadun an ye siraw da kamino la بيض u jɛlen do dɔw jɛlen do wa humurun do bileman do مختلف ala ka ألوانها nɔniyaw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ وغرابيب ani kulu سود n'olu ka fin ومن الناس ani kamini mɔgɔw la ani والدواب baganw na والأنعام ani sokɔnɔ baganw na مختلف minnu ألوانها nɔniyaw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ كذلك komi i n'a fɔ yiridenw fɔnya cogoya
إنما يخشى الله إنما يخشى الله العلماء إنما دون كلاو دي بسر علاني من عباده كمنا كجونا إن الله على الدونو ما من بيالا دون ولو دي بسراني ودو كسان على كده كون دي أو بلا على إنسراني باي نم إن الله على عزيز سيما سدوا كفنغلا غفور يا فبعدك جونغ جنوبويه إن الذين ما منو يتلون كتاب نور الله يا الله كتابو كلا وأقاموا الصلاة يسالي جو اجوجولا وأنفقوا وينفعلك مما كامل فينا رزقناهم نانيو غرسك اولا سرا دوغولا وعلانية اني كنغان يرجون التجارة ولبي جاكو جيغيا لندبورا اوتي هلاكي يوفيهم يلا زالا نودفا اجورهم وكسرولا ويزيدهم على نجيدي من فضله كمن لك فصنديالا إن الله إنه كاد على غفور يا فبعدك جنوبيه شكور بركة بعده والذي فهمي أوحينا نجو واي إليك كنايما من الكتاب كمن قرآن لا هو قدي الحق شيء مصدقا شيء تياباي لما فيني بين يديه من بأن يقول لا من الله نكاد الله تعالى خبير دون جلادو بعباده نكا جوني بصير يلي بعد نوي ثم كسجي أورثنا الكتاب الذي أورثنا الكتاب أني كتاب شيندي الذين ماوما اصطفينا أني من سوغندي من عبادنا كمن أنغا جونا فمنهم ظالم دون كلابي ولولا نفسه أيري كوني ومنهم مقتصد كرنجرن بابي ولولا ومنهم سابق كم بابي ولولا بالخيرات تاهرهما بإذن الله ni ala ka diɲɛ ذلك a ko min y'o ye هو o de ye الفضل fasandiya ye الكبير n'o ka bɔn جنات عدن فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق ko cogo di sabi ko cogo di ثم أورثنا الكتاب ala y'a jira ko ale ye kitabu tiɲɛ di من قلبت سيئاته على حسناته naam المقتصد من قلبت حسناته أكو على سيئاته fɔlɔ jumɛn ye من قلبت سيئاته على حسناته maa min ka juguman mana caya i ka ɲuman ye o والمقتصد ye zalimun li nafsihi o ye yɛrɛntɔɲɔna ye والمقتصد من قلبت حسناته على سيئاته muqtasidu ye maa min ka ɲuman cayara naam على سيئاته maa min ka ɲuman cayara n'i ka juguman ye والسابق من لا تقطع منه سيئة sabiqu ye maa min ni juguman ti kɛ ka mina la fiyewu ولذا ورد في الحديث في تفسير هذه الآية a ko a nana hadise kɔnɔ ni aya in facarini la سابقون سابقون a ko sabiquna sabiqun anw ka kɔnba kɔni directement o ye kɔnba de ye siga foyi t'a la ومقتصدنا ناج anw ka kɛrɛnkɛrɛnnenba o kisilen don وظالمنا مغفور له naam anw ka ntɔɲɔnikɛla yafa kɛlen bɛ ka bɔ o fana ma وقيل الظالم هو الراجح السيئات a ko dɔw ko zalimu ye de min ka jugumanw cayara الراجح araji راجح السيئات naam min ka jugumanw giriyara والمقتصد هو الذي تساوت سيئاته a ko muqtasidu ye min ka ɲuman n'a ka juguman n'o damakɛɲɛna والسابق هو الذي رجحت حسناته kɔnbaga o ye min ka ɲuman ni o giriyara o ye kɔnbaga ye وقيل الظالم هو الذي ظهره خير من باطنه dɔw ko zalimu ye maa ye min kokana ka ɲi ni a kɔnɔna ye والمقتصد من تساوى ظاهره وباطنه a ko muqtasidu ye min ka kokana ni a kɔnɔna bɛɛ kɛra kelen ye والسابق من باطنه وخير a ko sabiqu ye min kɔnɔna ka ɲi ni a kɛnɛmala ye وقدم الظالم ومن بعده a ye zalimu in kanda ani min nana o kɔfɛ يقوى رجاؤه في ربه yalasa a ka jigi kana na misɛnya a ka jigi na sɛmɛntiya
ولله يعجب الطائع بعلمه نعم. فيولك. naam ndeda nin bɛɛ lajɛlen bɛ limana jon de kan awɔ nin tafsiri n'o ye bun ajiba ale ko qaddama zalima lilidhani bi kathratihim ay zalimu yi fɔlɔ fɔ o de jama ka ca o de jama ka ca muqtasidu ale dalen bɔ o ka jama caya nga min ga dogonu be ko ni o ye sabiqu de sabiqu min o ma nogon de min be dan o ye kelen kelen me de e de zalimu nga ca nyaamili gelaw islamu la o ka ca ko min yere min gafsan doni o ye muqtasidu ye mo gafsan doni nga min ngoni be dan o man ca naam dogo ay ko ala ye zalimu folofo akana na miri ko ale ka junubi bi ayoroma jan ka ba mama dogo ay de ko adama de yedi gala ala folofolo o damina ude escalier de don ala yelena nan escalier ko mi ya escalier de folofolo o zalimu membo samfi o muqtasidu membo samfi o sabiqu bararama den ibi folo kutala o kɔfɛ i bɛ tuubi o kɔfɛ i bɛ tilen kuta lahalaya o de ye zalimu ye tuubu lahalaya o ye muqtasidu ye o kumana sabiqu o ye istiqamatu lahalaya o ye sabiqu ye naam Salim ibn Abdullah Tusturi ko sabiqu ye alimu de muqtasidu ko ye mutaallimu ye zalimu ko ye jahilu ye abe silama dongela ay fo o de ma ko sabiqu kalande ay fo o de ma ko muqtasidu ebe sira la quoi mais kalambali sa ay fo o de ma ko zalimu ni maa min y'a yɛrɛ sugula k'a ka ko bɛn ka lahara ko ma k'a ka ko fanba bɛn lahara ko ma a ye fɔ o ma ko sabiqu muqtasidu o ye a b'a ka diɲɛ ko ɲɛnabɔ a b'a ka lahara ko ɲɛnabɔ simangirini si ye zalimu o ye min ye diɲɛ ta lahara kan dɔw ko a yɛrɛ ko zalimu ye maa ye min bɛ ala batu a ka laada de dɔrɔn a bɛ batu ninnu kɔni kɛ laada a bɛ sali birika wuli ni fɛn na a b'olu kɛ a ka laada don ni nin waati sera a b'a kɛ ni nin waati sera a b'a kɛ o ko ye zalimu ye muqtasidu o bɛ ala batu ala raghabati wa rahabati arijana nata b'a la a bɛ siran jahanama ye sabiqu o bɛ ala batu ala la haibati wal istiqaq k'a fɔ ala yɛrɛ ni batu ka kan hali ni a y'a sɔrɔ ala ma arijana da a ma jahanama da ani batu kun ka kan parce que mɔgɔ kan ka barika da ala ye arabiyatul adabiye ale kun b'o de fɔ sariya ka kuma ye min ye o ye ka ala batu arji ka akidu arjana ala k'i tasuma ma o ka ɲi tɛ baasi foyi o ɲininen bɛ sariya fan bɛɛ nka o kɔrɔ tɛ ko ni min bɛ ala yɛrɛ fana jati ɲini ko o ye kojugu kɛ dɛ ayi arabiyatul adabiya ale ko ala ma parce que so o so ale kun bɛ arakan 1000 sali ala ye don min ni dugu jɛra ka sɔrɔ a ka sali ma dafa a bɛ kasi cogo min a bɛ kasi cogo la a b'a fɔ ko ale ma se ka ala ka hakɛ sara n'a y'o bɛɛ kɛ a dusukun tiɲɛnen don fana koyi k'a fɔ ko a b'a kɔrɔta n'o ye k'a yɛrɛ bonya ye ayi a dusukun tiɲɛnen de b'a kɛ o bɛɛ na a ko ala n'a y'a sɔrɔ ne bɛ k'e batu arijana ɲinini de kama i k'an jala n kana dɔn n'a y'a sɔrɔ n bɛ k'i batu jahanama ɲɛsiran de kama n'o kun tɛ n kun t'i batu n don a kɔnɔ arabiyatul adabiya kun b'o fɔ donc a zalim o ye maa min ye diɲɛ kɛ halala ni haramu a y'a bɛ ɲagami muqtasidu o ye jijaliba ye k'a fɔ a tɛ haramu dun fo halala sabiqu o ye min jɛna a bɛɛ lajɛlen ko ka ɲɛsin ala ma zalim o ye diɲɛ ɲinina ye muqtasidu o ye lahara ɲinina ye sabiqu o ye ala ɲinina ye ja'alana Allahu minhum bi manni wa karamihi
نعم بسم الله جنات عدن سيغليك جنة سودو يدخلونها أبي دعا كننا يحلون أبو مصري فيها أرجنا كننا من أساور كمني أوا بولا كان نجيولا من ذهب أكو جنات عدن يدخلونها كو جما كل سبا بلا جلين بدو سيغليك أرجنا سوينا جنات عدن بيبي أرجنا دي أو باكلاما الولد العاق والبار في الميراث سواء أو باكلاما إدين دعادي أني دين مباركادي ni sara iga chint lalla abeda magaga har danga den fana be je dusru chena ndoni gela e dusru arjana na chenda hal na sara ko juke aw salamiya min ba dusuguna wasara am amna ibn umar la ko ala kira ko laysa ala ahli la ilaha illa allah wa hashatun fi quburihim ولا في معشرهم أكو نينا فيند لا إله إلا الله دونجوكا وقبرو كنو ولا وكنيكا وكأني بأهل لا إله إلا الله يخرجون من قبورهم هم ينفضون التراب عن وجوههم بيقول من أن يبولا بيقول بوري كونغ أبو نيدوما وبابا الحمد لله الذي ذهب عنا الهذا نعم بسم الله يحلون نعم أبو مصري فيها أرجانا إنغنانا من أساور من بولو كلا بولو يا من أساور كمني بولو لا نيغولا من ذهب كمني سانونا ولؤلؤا أن لولو كيسولا ولباسهم يقصر لفنو فيها أرجانا إنغنانا حرير هرير فيندو وقالوا وكو الحمد تنبي لله علي الذي علمي أذهب الحزن ناي دمي لتغا أننا كاولي كباما إن ربنا أما لغفور والله يا فبعدو شكور بركة بعدو الذي مسامي أهلنا ناي أون جيجي دار المقامات سيغلي كارجنا الصلاة من فضله كمنا قف سونتي على لا يمسنا نصب سنين دي أون موا فيها أرجننا ولا يمسنا لغوب ديغون دي أون موا فيها أرجننا والذين ما منهم كفروا نولو كافر على لهم نار جهنم تسمى بولوي لا يقضى وتكري عليهم ولوكا فيموتوا جنگو نسا ولا يخفف وتنغولك كابوما من عذابها كمنا كان ينقتلا كذلك وصر لنجولا نجزي كل كفور أم بفسرين علي بلا جلين سرا أولو يستيقون وبدمك فيها على ربنا يا أما أخرجنا إكاون لبو نعمل صالحا أمين منبرا غير الذي سنتنا لا كنا نعم كيرا نعمل نمبرا أولم نؤمركم يلا أما أوسي جنوا ما وقت لا يتذكر من نما بهكل جيجين وقتنا تذكر نهكل جيجين بوتك لمغما وجاءكم نذير وجاءكم النذير بابا لبغنا نوما فذوقوا بابا لبغنا وجاءكم النذير بابا لبغنا نوما بس كي بابا لبغنا جمعي على كرا صلى الله عليه وسلم ودبي أولا سمي كافوكو ناوي على باتو أرجانا باوني ناي على كدا جانا باوني كاولا أولا سمي ني أوي نزير فنا دوي سيجي ما ني سيجرا وي شان ما يكاديما كافوكو فري فاندو بيكا سا ني اي مو ني فري فاندو بيسا الا باين ساي فلاونغا سيا إفلاونغا سيا communiquer ni sigire ka communiquer lami
e si bɛ hakɛ min na n'o hakɛw bɛ k'a fɔ k'u fatura o bɛɛ lajɛlen ye naziru ye adamaden bana minnu ye mɔgɔw faga karisa tora nin bana in de la n'o bana ɲɔgɔn b'i la o fana ye naziru ye a ka ca فذوقوا aya ne fazuqu ay nenen ge وما من نصير demen ba ma ge zalimina doni gelawi إن الله ala عالم غيب السماوات ala de zangolo go dogolen dum bae والأرض ni duguma golo إنه igado allah taala عليم doni gelado بذات الصدور ni disiu dunge والذي ala de masai جعلكم naye auke خلائف khalaifa nunabilawe في الأرض dugugolo la فمن mɔgɔ كفر n'o kafiri ala ka minɛ aw la فعليه كفره ka kafiriya turu ba yɛrɛ de kan ولا يزيد الكافرين كفرهم kafiriw ka kafiriya t'u jidi إن ربهم o mayoro إلا مقتا fo dimi ni lagosili de la ولا يزيد الكافرين kafiriw ka كفرهم kafiriya t'u jidi إلا خسارا fo kasara dɔrɔn de la قل mɔgɔ lamini k'a fɔ أرأيتم a ye n kibaruya شركاءكم a jɛɲɔgɔnw na الذين jɛɲɔgɔn minnu تدعون n'a bɛ k'olu wele kumun bɛ ka futa samala bula suraka kum ngu bɛ ka samala kala samala bula yaw suraka akum n'i b'a tigi i b'a ko suraka a kɔm ni i b'a tugu i b'a ko suraka a kɔmu lezina naam kalankɛla o bɛ kalankɛla dɔ nafa naam الذين alladhina aw minnu تدعون n'a bɛ k'olu bato من دون n'a ma kɛ الله n'ala ye i bɛ k'olu wele maaw ye k'a sɔrɔ a ma kɛ n'ala ye أروني ما k'a fɔ ko jɛɲɔgɔn bɛɛ la i y'a dɔn mɔgɔ kɔni mana fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah a banna bɔra nin kɔnɔ maa ti o fɔ ka tila ka fɛn wɛrɛ bato abada ayi naam أروني a ye jirali kɛ ne la ماذا n'a banna ka ne batu ka fɛn minnu batu ko olu ye ne jɛɲɔgɔn ye o tuma na n'an bɛ dama ka kan a ye jirali kɛ n na maada khalaku u ye mun de da من الأرض min dugukolo la ala b'o fɔ bari munna ne banna ka ala batu ka ala ta to yen nɔ ala ka ɲamarakaw to yen nɔ ka banga ala ka faridaw kɛ ka banga ɲamarakaw kɛ ka taa i ka batu ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min ti ala ye ko bari ko niyɔrɔbɔ fana ye batu la a jirali kɛ ne la o ye min da kabini dugukolo la nam am la mushrikun wala niyɔrɔ de b'u ye wa ka fara ala kan في السماوات sangolo la أم آتيناهم wala n ye كتابا kitabu de d'u ma فهم ka sɔrɔ olu على بينة u bɛ dalu jelen kan منه kabini ala بل a bila يعيد الظالمون nɔnijɛlaw tɛ layidu kɛ بعضهم u tɛ layidu ta ɲɔgɔn u do بعضا u tɛ do layidu illa ghurura fo marisali de إن الله ko boliw bɛ surunali dɔn olu ye nkalon dɔn tɛ se ka foyi dɔn jɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ boli bolo kiyama jɔ dɔn na fɛn o fɛn n'a batura n'a ma kɛ ni ala ye n'i ye batu yɛlɛma ka taa fɛn fɛn ma a tɛ se ka surunali dɔn inna allah ta'ala يمسك ale السماوات de bɛ sangabaw sɔmina والأرض ani dugumakolo an dazula u kana na wuli ka b'u nɔ la ولئن زالتا n'u layɛrɛ dun إن أمسكهما foyi t'u sɔmina من عاد danke danfɛn kelen foyi t'u sɔmina من بعده ala ka allah tabaraka wa ta'ala ta tɛmɛnen ko إنه i k'a dɔn ala ale kɛra حليما muɲuba ye ghafurun yafabaga ye وأقسموا kafiru kalila بالله ni ala ye jada aymanihim u ka kalli sɛbɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na لئن جاءهم نذير wallahi ni bagabalibaga nana olu ma ليكونن u bi kɛ ahada n'u kananen bɛ من إحدى ka الأمم tɛmɛ mandenw dɔ la kelen kan n'o yahudiya ni nasaraw ye فلما tuma min جاءهم ni نذير bagabalibaga nanu ma ما زادهم o nali mu jidi ila nufura fo nunkɔrɔtɔli ani yoromajani استكبارا yɛrɛ kunjɛ bonyana في الأرض duguma
dugumakolo la ومكر سيء ne dabali jugu dilan la ولا يحيق المكر dabali tɛ jigin السيء ne dabali juguman ye إلا بأهله fo n'a dunkew de ye هل ينظرون u tɛ foyi kɔnɔ إلا سنة ko maafuluw ka الأولين laada de ولن تجد e tɛ falenni sɔrɔ lisunnatila ala ka laada ye ولن تجد i tɛ تأويلا yɛlɛmali sɔrɔ lisunnatila ala ka laada ye أولم يسيروا yala u bɛ nin bɛɛ la u ma taama wa في الأرض dugumakolo la وينظروا ka filɛli kɛ كيف cogoya min kana abadulɛli ni maaw laban kɛra ye من قبلهم min kɔnna u ye وكانوا u kɛra u ka gɛlɛ منهم ka tɛmɛ u kan sela وما كان الله Allahu taala ma kɛ يجلهم من شيء ni fɛn b'a kɛ في ɲɛ السماوات sankolow la ولا في الأرض walima dugumakolo la إنه i k'a dɔn ala كان ale kɛra عليما dɔnnikɛla ye ni ko bɛɛ lajɛlen ye kadiran sebaa ye ولا يؤاخذ الله ni ala الناس tun bɛ mɔgɔw minna بما ni fɛn ye كسبوا ni y'o baara kabini kutaw la ما ترك من دابة ala kun tɛ bagan si to ala dhaliha dugukolo in ko kan ولكن nga ala b'u yakaru de إلى ka أجل taa sanga ma musamman ni o tɔgɔ fɛlen do فإذا جاء n'u أجلهم ka sanga nana إن i الله k'a dɔn ala كان ale kɛra yeliba ye n'a ka jɔnw ɲɛ a b'u sara n'a ye